Yanika, badu. Ne be kan asu. Ni kelina shidi mi deka, ani kelina sidi ali. Eke muso vale don wati na ne be singa. Note, kone ka ke muso. Madala de ali. Koni changera. Ni kuma ti dake ali. Nimna. Miss. Mi ala na kika. Ake anga funje. Kama ikana. Suna ibina mgo nyedu. La sali. Mi afo ema miri furu bunya ni furu sutura kama Kasabebo, Palemaya Tolila, Alakantishi, Tolila, Natolila, Kasabebo, Natolila, Kasabebo. Ni mama go sora, mi be tunya fie, mo go do sara. Oka tunya fie, Akle Oga, aya yere tayi maye tamanga indiara. Diara, imaye bogoro diara. Bogoro dugutigi adugutigi fonye. Diara, imaye tamanga indiara. Bogoro alimami fonye. Aligada klano adamanda indiara. Aligada abarema bogoro diara. La. Tonatanga. Bon? Sigaro be. Bara. Bashte. Amba. Cakalam buku ini mah. Hah? Yai. Hah? Lah. Kalau pemain deh. Mo ko be bayere lila. Hein? Ja ebe bay fe yaga ba. Bayere ku. Abora. Te bashi. Mais là, sotara mais c'est ça. Il faut rek nya fone na ku bi bay fe. Hein? Là, ndi ko do ça. Tonotanga ko do ke ko do. Ne wora famne. La ere ko ni. Il faut rek nya fone. Depuis avec gele bulu wakati mi bay le kelen norone ya hakilito ila ki do asoni ngoro donc nam me ko abeti edu ma do musote bay fe bay du ye mo nyena mari do donc ne bulu ange kudo ka kudo esa bay ka siki fru shekli ande kudo ka kudo esa atono tangare ko de ya nyame bay ko ni mo nyena ma do wa ejiga chama tani don temenuna ne ko nal na so ne ni woni me be bay ga nyana ma sarama ne la ba ke Natolila Kasabebo. Ina na fiyan bide bita ko na kadiya parce que yogo tan kuma selamati so ida wona fo mo yana yoro bita ga kuma sebela mai de sabla manam na kan fo de gitina kani ifana sira sawali sa yogo tan e de baga bianka nga bina kan kadi akade yere la katimene ka aiwa ni gote mbilame okay bajite iga cheka kodi luwa ayira na ka fo kina ye kuma chama fo mais albi ki makana jolen kelen fo wuro ko ina na do muso fene kumana no liti o fana ko kina le kumana ko kan mais albi ki ma kan kelen fo folon wuro ko ina ne go ne be ni ga groupe ne ite kan kelen fa ina wuro ko ina sino dokara jadi fasala de chena ina ga kadibi bita fene ga usan dun to tai awna do muso kumana nyin kelen fo no fo liti ina kume akili jagabo aliyun kuma kelen yere fene yore fo luwa yana me bi alhamdulillah nyinga yini son be solo gaba
ni bamuso kuma na ngai kuma ye fon fagena nyere kuma luwa wule biga fayana iwo mi ere na nagaba o fol to be ere bulo kani tiɲɛ la i ka nin kibaruya in diyara n ye kojugu wa luga yɛrɛ sigilen don ka donba min makɔnɔ o ye nin kibaruya nin ye ni ala sɔnna ma n'i ye nin da tulo kan bi a tɛ sigi wa a tɛ jɔ tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa o tɛ baasi ye i bɛ sira di ne ma ne bɛ taa oye kan bɛɛ i bɛ denbaw bɛɛ lajɛlen fo u b'a mɛn nyanga madamu ya ikuma yɔrɔ jumɛn kan n bɛ ka taa so suwa sina bɛ cogo di kala tile filɛ yɛrɛ dɔɔni an ka madamu i dun ɲɛ kun ne don dɛ a dun kala cogo di n t'i kɛ cogo kɔrɔ dɛ e nka na wala i basi foyi t'i bɔtɔ don i ka cɛ fɛ yen nɔ a bɛ mana kan fɔ dɔrɔn de la o dɔrɔn de kɛlen k'an kɛ tan tɔ sinɔ foyi t'i wala n dun fana y'a mɛn parce que a delila k'a fɔ n ɲɛna ko de b'a kɛnɛya la k'i tɛ ka s'a fɛ kuma problème don i ka cɛ tɛ mɔgɔ ɲɛnɛma ye koyi ne yɛrɛ bɔtɔ filɛ ale de fɛ yen a b'o kuma de la ale yɛrɛ de ka ko man ne tuguni ale ye min da ne kan kɛnɛma fara a banabagatɔ kan min ne kɔni bɛ min f'i ɲɛna a gɛlɛya fara nɔgɔya kan muso danbe kɔni ye furu ye a ma ne gɛlɛya kɔmɔ kɔmɔ a kun k'a lajɛ dɔrɔn a kun ka ɲɔgɔn faamu mais kɔfɛ i bɛ n sɔrɔ so n tila ka ko dɔ da jira ɲɔgɔn na a faamu ok ŋana n'i ko ten n y'a faamu n bɛ tila k'i sɔrɔ so kɛ sinɔ wala ne yɛrɛ ale ka furu yɛrɛ nege foyi tɛ ne na sisan n y'a mɛn ne bɛ taa o la fɔlɔ kɛ kɔfɛ k'an bɛn kɔ famille furuko kɔni ni ba ye ma fɛn fɔ o kan mais n'a nana n'an ye mun fɔ donc kuma bɛ sa o ma alhamdulillah i ka nin kumakan duman nin ka di ne ye kosɛbɛ nin diyara n yɛrɛ yɛrɛ de vraiment i m'a dɔn den ɲɛna a n'an yɛrɛ jɛma ne kɔni t'a dɔn jɛya in kɔni a y'o sɔrɔ e la wa a y'o sɔrɔ fa yɛrɛ la wa ne kɔni t'a dɔn min ka jɛ min ye mɔgɔ t'o dɔn bilen tiɲɛ yɛrɛ nin ye musomanin ɲuman ye koyi n y'a dɔn a tɛ tɔɔrɔ kɔni ayi a tɛ n tɔɔrɔ a ka ko man ca a ko man ca tonatagara ne ko ali kibaru ne y'a mɛn ko ali ka fa nɔgɔyara donc min dun ali kɔni ka fa nɔgɔyara basi fana foyi tɛ ne la mais a b'a kalama ko ne jiginna kɔni a b'a kalama min b'a kalama parce que i b'a dɔn min de maloyalen don ka d'a kan e ni min fara wagati la ko minnu tɛmɛna o ni ɲɔgɔn cɛ i b'a dɔn e ni min fara cogo man ɲɛ e fana bɛ ba ye min fɛ yan o ni min fana fara cogo man ɲɛ dɔɔni donc o maloya de b'a la ka se e fɛ yan o tɛ basi foyi t'a la y'a ye a yɛrɛ b'i tɔgɔ la wagati bɛɛ y'a ye o dɔrɔn de don ok n'i ko ten n y'a mɛn comme tile fila na ni yɛrɛ lafiyara n bɛ taga du kɔnɔ ni n'a ye ɲɔgɔn ye kow mana kɛ togo togo olu kɛra ko tɛmɛnenw ka ban an bɛ tɛmɛ n'an ka mɔgɔya ye ala ni min kɛ hakilitigiya yira ne la kosɛbɛ voilà donc adamadenw bɛ ne kɛ ɲɔgɔn kan ko ni n'o bɛ tɛmɛ ni ɲɔgɔn fɛ nka ni e min kɛra sababu ye kɛ yafa ɲini e le ye mɔgɔ ɲuman ye kɛ ɲinɛ nin bɛɛ kɔ kɛ adamadenya ta a yɛrɛ la sisan i y'a faamu ne bɛ taga ni ba in nana n b'a fɔ a ye ko bɔla kɔ awɔ o de tun k'an bɛɛ dɔn i k'i hakili to muso jɛman na dɛ ni min bugɔlen bɛ n kan awɔ e tonatagara yɛrɛ kɔni i ye tiɲɛ fɔ ba in kɔni mɔgɔ ɲɛnama don kamalen ɲɛnama fɛnɛ don n'a ko kɛra cogo min na an bɛna ɲɛfɔ ɲɔgɔn na min e kɔni ma foyi y'a la fɔlɔ ne ye n kɔnɔ jɛ ye teriya kɔnɔna ka diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kɛ k'an ka gundo bɛɛ kalifa e la e tilalen ka ne sara ni nin ye e bɛ fɛn bɛɛ ɲɛ la fɔ hɛrɛ Liti, ça va? Awo, ko kain. Kani, otu mana yak mdade de doa. Awo ge, ni duna sokono san.
Ini esma bedalari. Ni duna sokono sanno. Metere flare la. Ese kunana de. Ahuna na muna. Ama bene. I korage ga korido. Afena muna na I korage ga korido. Akodun kera togoji. Ne refene hunna no lola. Ya gillati gawla. Akobe nyana bola gaba. Nyore fo esina. Hoye sira la bla. Nterimso. Edun jera ne bi. Wala ne nouvelle duma bare bi. Edun jera ne wala yanga tiria to sisi. Nteri. Iyo ko iyera ye ko bla jere kini no fiano. Fina gijila jare tubi yere la imena soti. Ede kunta ngagele. Komi edu ne flen tanto. Ifine nga duwa kai. Sira fine nga la blanye. Me duwa ka wewo. No kinyana uluma ko ni. Ami yana bo. Nna hule ko ni. Chitilima do bembulu. Meto nyana bo wana wa. Ama ketinto. Ndambe. Emna ta. Ona yebla siraga. Alo mama. Kawami ya baswe tana. Yirado. Awo aga ken. Mama ne ko atla ne ato ko piano. Ato ko gugu. Awo aga ken basala. Awo papa bi anna baswe tala. Ami to ganyo wanyo. Awo. Nyame. Sanda wala. Là, ça va? Comment tu es? Ça va, non? Ça va. Ok. Denu? Asuna ora santra la. Ok. Ni futa ni badena? Ni fantulo kala. Ok. Tangara era fori ko yano. Tangara ga fono go. Kama otumida. Ara kuma chama fo. No ko bay ne be nyini ngal. Ere duna ne ka jigi o be ko. Ye fembe do kenin saw. Mais Emma delika chen musu ya kuma ta ka fo ne ba fo kibe ne nyini fugo kuma le ko ne ra ya ko be bolo to wori. La. E kuma ba fo ni yere. Ga kuma bori yere dala. Ne ga nyuma ma dabo kam. Nya dabo ka do ni dem jigi ya goro. Sunu ma dabo fugo kama. Mais kuma ya bori yere da. Problem tala. Ire musu mai. Ni furu ka die. Kuma daji. Bani. Kuma yera ko to wala. Ya me yere mo ganya mai. Ibe mo furu na mo. Ibe mo ko ku na mo. Ko mi akobi tanto. Ibe wuli ka senga mo ko ma. Na ka ka to ko na. Ina yana. Ayo, ni ala sonom. Amba keti.